سورة الحديد آية 1. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك بصواب، لك الدنوك، لك بلو إسلامي تشينك، لك فتو المريا ذاتك. بين على فاكان ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم. سابقوا أيونغون إلى مغفرة كتاجر يافم من ربكم كبوا مايو وجنة أن الجنة. أيونغون أيوندا أيا سنفا إلى مغفرة كتاجر يافم من ربكم كبوا مايو وجنة أن الجنة. فنادى ما جرمو يافرا جرمو تيني على شيء mumini jurumu ya fale foito yen fo aljina yema ma balane lahara jurumu de bala kullu nafsin bima kasabat rahina betno madame ni kabarade okma faya simva kata jurumu ya fama wajanna anika simva kanyonda aljina yininna igma yayi chaman fo ala kum ay yondani feina femunu nundu ko fora ay nga anyetu alaka ya fa be mini eto yo aljina rabbe mini awto ye kanto ya abada kuma flain layni meyi ni vev la bi soro ni wale munui anga nyon gon o walewla adama de jurumu bi yafa ni wale munu ko anga nyon gon o walewla anga nzimva ka nyon danke o walewlo fe aljina soro sraw aljina bi soro ni sra munu aljina bi soro ni bara munu aljina bi soro ni kewale munu aljina soro ni sababu ko anga nzimva ka nyon gon o barawla ma ko ende وكرم يا رسول الله قال جنا ممتوكا تقولا وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. الجنة مي عرضها أفيه أبونا أبمرا كعرض السماء والأرض. وبكم نافو كبكل دكول فزلي يوان دفي o bunya ni kabakulu ndukolo fara nyonga kabakulu bili wolofla ni ndukolo fere wolofla o fara le nyonga ko abunya oyoyi abunya bi komina fo ajanya kon ma to doni ala ireti وعدت للذين آمنوا بالله ورسله. وعدت ko o aljina sobai allabena alladhina amanu
مغوي مامن لمن يرى بالله على الله ورسله أن على كتشيدونا مامن دار على الله كدا على كتشيدونا يا دون وبه نيكي كك موك مسلمي فيك دا على الله كتو أوك ما ينشيدي نفه ودا تافوكو كدا على الله كدا كتشيدونا ما يكون ورسله ناكو ورسوله أو كيف ما دولا يكون ناصر الجنة لا بينبه على كرام نفه مو دم كما لا كم غمن لمن يرى على الله ورسوله دار على كتشيدونا ويا فهم يا دوي أفهم يا ورفناي ما هو ما يبي تشيدي من نفه أني تشيدي من كفري هل نتلم بيوما كلمة ينولو يولو بواجبي وواجبي بلي ما تشيدي ولما كدو تشينتيا كدو كلونتيا لا وي هل يتلم بتشيدي من تلما ناس سبترا كفوكا كبارون ننسبين فونا كتشيدي يا سبتين على يورو السبتين على كبارو ينلونا nga etle chide ndede e tu etle la ko ka chide ya kalundiya mana eti jate mo fe mamnu liman yara chide una mami chide ngele ngalundiya an ya be kalundiya ino kaka mami ndara chide una abu wajibi ka da chide bela kafara min chiri kaka mu'minu tannanudi لا نفرق بين أحد من رسله أو تعالى كتشيد ولما ولما نيكما سيغا لجفنا أي مين فامي سيغا نوما ودي فنغا كبواكونا ويجمعي ما من ندارا ألالا كتبو كتشيد ونفي ني نوهن تليدو ما من لمن يرى ألالا كتبو نوهن نفي ني إبراهيم تليدو إبراهيم كمغو ما من ندارا ألالا kalimaniya ibrahima kachidiyana musa bete isa bete shuaibu bete ishaq bete yaqub bete yusuf bete chidiyo chidina chira akamgoma nu limaniyara alala thumma kalimaniya kachidina ko aljinella be mo mawli kam qur'ane o fo mado ba fika alana kachidum faraka bonyona atinyede ما تكي بوانشي دون هناك على سرب أي أتكا كده كذاك وهكلا كنا ما جامنا كبني تشينيا تللا وهكلا ننا ما جامنا أما بيكون عندنا سرب ولو يفهم منا واجبي دعوة تقوم هذا نفع منا على رتيكا كمان بفه منا ملكه ومنا muna ala yɛrɛ ta yɛrɛ jira an bɛɛ la mɔgɔw ye nin bɛɛ fɔ a ti kɛ ten dɛ a kɛcogo ye ala fɛ nin cogo in Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu Allahu ala de a'lamu ala de bɛ dɔn haythu yaj'alu risalatahu ba ka ci ni bila yɔrɔ min ko ala de bɛ sugandili kɛ mɛlɛkɛw la hali mɛlɛkɛ bɛɛ fana tɛ ciden ye o ala be sugandili ke melekɛw la melekɛla min mana ja ko k'a ka ciden a be sugandili kɛ adamadenw cɛ la adamaden na min mana ja ko k'a ka ciden ala y'o min sugandi tuma min na yɔrɔ min na dɛ a be wajibiya e ka i ka tugu o nɔfɛ ka limaniya o la ka da o la walasa i ka limaniya ka dafa o de y'a to a be fɔ ko alakira cilen kɔfɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hal ni dambe ala kula ni ma sɔn ka tugu alakira nɔfɛ sallallahu alayhi wa sallam i tɛ se ka ala sɔrɔ i tɛ se ka aljinɛ sɔrɔ o dun tɛ alakira kelen ye komi alakira ka kiraya de kɔnɔ fɛrɛn bɛ a lɔkɔn bɛ foroba kiraya don bɛɛ dama ka kan la o de ye alakira ta in kibaru bonya sallallahu alayhi wa sallam n'o tɛ hali nuhun tile la n'i ko ala ye k'i mago tɛ nuhun na i tɛ se ka ala sɔrɔ dɛ o min ye ciden fɔlɔ ye
cide bebeti cide min cirima ka tugu o nɔfɛ o ye wajibi ye qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni ay tugu nɔfɛ n'a bɛ ala fɛ ay tugu nɔ n'i bɛ ala fɛ i bɛ tugu ala ka cidenw de nɔfɛ ka d'a kan ala bɛ min fɛ a y'o dɔwlu de da k'u k'o lase an tɛ ala fɛ la dɔn hali n'e ko sisan ala ko kɔni ka di ne ye n bɛ ala fɛ n da n b'a la ko ala de ye fɛn bɛɛ dilan ɔ e dalen o la ala bɛ min ɲini maa min dar'o la a bɛ min ɲini min kɛli ɲini o tigi fɛ e b'o dɔn i yɛrɛ ye cogo di e ma hali n'an bɛ ala mankutu ala de bɛ mankutu ni mankutulikanw ye a yɛrɛ ye mankutulikan minnu fɔ a yɛrɛ la kelen a filanan cidenw y'a mankutu ni mankutulikan minnu ye wa a yɛrɛ ye minnu fɔ an tɛ se ka hali olu fana dɔn ni cidenw ka sira tɛ adamaden ne k'i bɛ ala tanu la ala i bɛna kuma jugu yɛrɛ fɔ ala ma e bolo o ye tanuni ye adamaden bɛ se ka tanu ni fɛn dɔ ye ala tɛ se ka tanu n'o ye o ok adamaden bɛ tanu ni fɛn dɔ ye ala tɛ tanu n'o ye dɛ مالك صلى الله عليه وسلم على مجم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أنت تنوني كون جتي إيه على كده أنت كما أثنيت على نفسك إيه على بتشغل كم يرى مانغوتو تشكمنا أنا مانغوتو كاموني على نوكا كان على مانغوتو نودي o cidenw de dun b'an kalan o la kelen a filanan bato min ni ala ye an dilan o kama an kan ka ala bato cogo min na cidenw de b'o ɲɛfɔ an ye kana cidenya tɛ se ka fara ka bɔ limaniya la cogo si la f'an ka nin de faamu hali filosofi dɔw bɛ yen dɔw bɛ u hakili jagabɔ u b'a fɔ ko tiɲɛ don ala bɛ yen fanga dɔ bɛ yen u b'a kumaw kekuya fɔ k'u pan ala tɔgɔ kunna fanga dɔ bɛ yen walima hakili dɔ bɛ yen walima se dɔ bɛ se bɛɛ sanfɛ n'o de bɛ kɛ tɔ u b'a fɛ k'a fɔ ko ala de nka u bɛ munumunu a kuma da fɛ hali n'olu ko ala ka ala ta tɔgɔ yɛrɛ ma u ka limaniya nka n'u ma sɔn ka tugu cidenw nɔfɛ ala batoli la u tɛ se ka ala sɔrɔ dɛ u tɛ se ka ala sɔrɔ dɛ f'u ka tɛmɛ cidenw ka sira fɛ an k'an janto nin yɔrɔ in ko fana alijinɛ in labɛn bɛ maaw ye maa minnu dara ala la dɔ tun bɛ sɔn k'a miiri k'o b'a wasa o dara ala la ala de y'u dilan a ma ban ciden ko ye jagoya ye wa jagoya don wa olu nɔfɛ ka limaniya n'olu fana ye ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء yana an ka tɛmɛ e ma ye tasuma sigibaw ala kana y'u la n'u nana jɔ tasuma da la ala bɛ ɲininkali fɔlɔ min k'u la ko yali ciden ma na aw ma wa mun y'aw se yan ciden ma se wa u yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ don ko ciden nana don k'anw de y'a kalontigiya a ye min fɔ anw ye k'i ko ten an ko tiɲɛ tɛ ala ye to an ka tugu ciden nɔfɛ anw k'an ka tugu min nɔfɛ o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam ala y'an bonya n'o ye alakira ma bonya ni maa ye dɛ maa de bonyana ni alakira ye sallallahu alaihi wa sallam saɲɔ timiya bɛ yɛlɛ a kala fɛ kuntum khayra ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah aw de kɛra manto bɛɛ la hɛrɛ o de y'a to bɛ naloma dɔw kanbɛ lagalagatɔ dɔw kanbɛ hali kɔsa in na ko dɔ kerecɛn dɔ tun tubira k'a segira kɔ a ma dɔn k'an b'a fɔ ko seyidil mursalina k'a tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ e kuranɛ ko daminɛ don jumɛn e y'a faamu kɔni ɲaarelakaw ye yan kolokolo o ye sɛbɛnni bɔ
suraka so fulani yare olu ye yandugule o ye sebeni bo bon ka beto don o kitabu kono kuma ye e kira kafsa kira to ye o sira sebeni ma ere mi ya mando ya fora ke kafsa mando ndo we ze bi fsa mando ndo we e ka kira o mamsa kira to we kira kafsa davio to we kuma daluti nyina lawo kene kan gode do ala kira yɛrɛ ko dama min fɔ nin kɛra ne a ma kɛ kira ye ka kɔɲɛ nin kɛra ne a ma kɛ kira ye o bɛ ban wa e bɛ mun wɛrɛ ɲini e bɛ min ɲini ala kira ka ko ka bon o ma sabu anw bɛ kuma de ɲini ko k'a nalomaya fɔ ala kira yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔw ye tuma bɛɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ ka bɛn a yɛrɛ tanuni ma ne de bɛ tan ne de bɛ tan ala kira ye hali o damadɔ minnu fɔ a y'a bɛɛ fɔ kibaruyali sira fɛ ka mɔgɔw kibaruya ka tila k'a fɔ ka fara a ka kibaruya don waso tɛ dɛ ala ye nin dima a ye nin dima ka mɔgɔw kibaruya hadisa kɛnɛmaw caman b'a la wa ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu amando ayrete de amando kuntum khayra umma yado ma tenna wa ba alni arab kan me haliti bere ma arab kan ibn fam kuntum audikra khayra umma ukhrijat lin nas القرآن فهم بآية ولا آية من با السبتي أفعل كرا صلى الله عليه وسلم ألا يا أبويا كتمنا بالمنطوقة ألا يا أبويا كتمنا شيء دو وتاب لي على كرا يرى مجيك ما كونفو إسلام منطون تيانسو سنة أنجاي من دون السلسلة أنا كم بفوق كرا كاتب القرآن يرى كون كرا تيجي أنا كو بيبلو كو شيدو anta inte ani don nun de kelen ko de ko sabati lo de age ko sabati lo kira to wore ma bani makoy ere be mi no fe o eni ko fo ni nali de ko fo ka kam go ni soja na ere de ko ya re nyina ma Isa alayhi salam ya Isa ya alkiran nalika ado fem ban na to de bijira kabini Isa yado Isa ne alakira ce sangi me durun ko nga Musa fana ka gafe kono no Taurata yo fana alakira nali kofo aw ta kira gwanza ne waya dama koy to be ke ganna nga ubale kofo akira sallallahu alaihi wasallam na fara ko kari kafsa towi na kila haklima na fara ko kari kafsa towi afsaru ye ni komunu ye obo wasakeo ba fe mun aka fodoro na ni maka gwanzadu na fara tindoro kari kafsa towi ni maziya wereti o ngalo yo nga halna mafoka kafsa towi ni danfarabani towci haklima ba famu ka kafsuwi ema kuma famwa ha ni anjina kana ma do ta to mate dugula ko ni ngafsa ni ndugui ma be na dalu fo itambulu ate ma to ni dambe che atu ni nafulu che atu ni bara che atu ni foi che dan fara foi ta ni ma to che nga an wannan na duron wa kafsu be kile obla keref na anga ma do ta dugula kari mi fle ale de ninge afaku ye kari olu de folo yan tutige olu de folo ninge olu de folo akam madaya ufo an fe munun fo ala anya e o nyoma ye ma shila dugula ya sera ka fe bile ko kafsa dugula ma to ya ha asera ka fe bile ko akafsa dugula ma to ya ha ima famu halibiya bastala na nana ango ningalande klasiko no ni hakili kadi kalande mbetay nga foi tambulo ka faruka ere ndana yaka ka yulaje ya soro aywa
fɛn minnu ka 20 sur 20 kan ka ye fɛn minnu y'a sɔrɔ dɔw ye 9 ye dɔw ye 10 ye dɔw ye 11 ye ani maa tɔw bɛɛ ye kelen ye ama i tɛ danfara ye nka nin siɲɛ in na an m'o fɔ dɛ an nana dɔrɔn an ye nin wele k'a jɔ an ko nin filɛ sanko ale de kɛra premier ye ɲinan ale de kɛra premier ye deuxième trimestre la a ye nin sɔrɔ premier trimestre la a ye nin sɔrɔ a delila ka nin kɛ a taara nin concours in na a gagnera yan nka an m'a fɔ n ka hakili ka di bɛɛ ye dɛ e bɛ mun miiri ja nin de bɛ kilasi in ma bɛɛ ɲɛ wa n'i y'a ye dɔnnibaw b'a fɔ dɔrɔn ko alakira ka fisa cidenw ye a ka fisa cidenw tɛ se k'a fɔli la kuma ye nin de ye o tɛ o dama ishara dama tɛ dɛ tasrihatu bɛ yen dɛ aqwalun sariha fi fadli nabiyyi ala al-anbiya o bɛ yen nka hali n'o tɛ e kana sɔn o si ma i k'a fɔ k'o tɛ kuranɛ aya ye nka hakili la dalilu la i tɛ foyi sɔrɔ min bɛ se ka nin sɔsɔ alakira ka kiraya de n'i y'a lajɛ sallallahu alaihi wasallam ala ma kiraya dafa ciden si bolo ka alakira bɔ o de y'a to Musa min filɛ o ye alayhi salam Musa ka cidenbaya maa si tɛ se ka don o la kibaru caman fɔra Musa kun kan kuranɛ yɛrɛ bɛ Musa ko fɔ i bɛ kabakoya wa kallama Allahu Musa taklima alors fadlu dan kɔni y'o ye nka yahudiyakɛ ye mun fɔ a ko kuma dɔ jiginna u ka kitabu kɔnɔ n'o kun jiginna u kan a y'a fɔ Umaru de a ko an k'o jigi don minɛ ka kɛ seli de a ko nka o ma jigin anw ka kira kan a ma jigin anw ka kitabu kan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ورضيت لكم الإسلام دينا فأتي ابن الدي على كرام الدومنا صلى الله عليه وسلم بكرة آية فلا لمين ملكنا نافعي أكو إني سجاني نور فلاي إيه صنع فلا دي تفليما أما الدين بمنشي ما كفني أكو من دراما ونيوم دي ماما من كراي ونيوم كماي على بنا صمي ما بلو على ما صوم ما بلو hal sai ko ka dalu wɛrɛ ɲini ka fe ko min b'a jira ka fisa tɔw ye a tɔgɔ ye di dalu bɛ se ka ɲini den fako de la ne t'a ba ko tɛ koyi denbilenni fila ba bolo dɔgɔtɔrɔso la a ba jibatɔ dalen filɛ dalu ti ɲini o la koyi nka a fa ye jɔnni ye o de dalu bɛ se ka ɲini fɛn dɔw bɛ yen dalu ti ɲini olu la f'an k'o yɔrɔ de faamu n'i ye dalu ɲini ko dɔw la i tɛ kɛ maa hakilima ye i tɛ kɛ maa hakilima ye a bɛ komi ni maa min ko k'u ka dalu f'e ye ko mun b'a jira k'a fɔ ko nɔrɔ bɛ tile la mɛ e ka prévu ye jumɛn ye an b'a fɔ o tuma na a ye nin furakɛ a ye taa n'a ye yo t'a la kaba n'o tɛ dɛ yo t'a sa kɛ a ɲɛ tɛ ko la o. Ete tile fɛ ne ko k'an ka fe k'an ka dalu ɲini ka jira e la min b'a jira ko yele bɛ tile la hakilima b'o fɔ wa alakira ka fisa man de bɛ ten sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ami ke fo ye fo hinɛ lil alamin da fɛ bɛɛ alam nashrah لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ابن موري يا برا من عدم ديك يا كليسي اسلامي كودو بي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ye don bo be ibe khilafu ye febbe la islamia ko chamana te sosoliet manion jedna de tabulo ko to la foi to la wa biya ko to la wa ndango to la be da makakan la be son ba ma ko alakira afdalul khalq ajma'in ala ya absa ya katabe da beka ani ma shi takili bebe ni fo khilafu ten na de man to benan gadi
ma min dona islamera tli damado ne ko ibna sigana doni mawla tli damado odato ma toydi munu ba kulu kunye chrétien karamo yo ku tubira aywa anga angolo shi anga na singa giringirite de neta fu ma tubi de nga etika keslame karamo ye kabisa sade ma bena fododu eknye doinde karamo ye iteslame to epsika slame sassa chukodi katlaka keslame fana karamo ye ibi fe befo ibi na akilla kuro ye yoro ngile usika ketuli wodi fana filaga sanga suranve est-ce que en fana be girin ko jugu ni itubira abu ubina kubina chrétien gindo do fo ni ngalo imba kono bo o lameni jako jugu on fi am singa tigita doro ka ke karamo koy o yo kala ke min iteni karamo koy folo de ikme doyinde la ni be nyemi ndo doyna ibo fo ambo lame okuma nina imanyininga okay te ni jidonde ma do be fulu nyeka fili hali chrétien ni e bora ngalo kala mangi menana ngalo ndamba ko ne bora ngi menana ama islamé dibila ko to mulo ko kabima do ala qur'an fili koroni ana ayat dama min be no be alikira sallallahu alaihi wasallam ka ajira ka fo aka cidiya ni cidiya to shite kele o kacan o tiga faranyo alikira de ka kuma kan jelu be sallallahu alaihi wasallam ga kuma mana kuma sizo ga sai bi doka me o hadisa de ya bisa ka masa no ta alikira fe na sara ka ba alikira sallallahu alaihi wasallam oni qur'ana ka yikibaru ya min di o flabbe ka kan an yoro cintiyalla utekele sira munun fe olu be masala antika hadisa kalansilla antika afoko hadisa ni qur'ana ka kan la nga alikira kibaru min fo kabo alama nuwe baka hadisa la nasabatara kaya fo ani minna qur'ana na ablabbe da makakan cinti yalla kada ka qur'ana de banya marmuyi wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu ati'u allaha wa ati'u ar-rasul ay tuwala no aka tuwala ka cide ay tuwala no aka tuwala ka cide ko mara mamuno liman yara alala ka dala ka cide una ko ni aljina so bayin labembe olude kama ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله كو من فلوي نوي نزار بيني فضل الله على كف سمان يد يؤتيه من يشاء أبادي مغماني ما مياجا يا رب على كدامة ala kan sugandina ka hina kowi ala kan sugandina ka samandiya kowi yakhtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim ka ala ma kerengere kama sugandi naka hinai bi rahmatihi man yasha ni ma miyaja ni miflede ala mana soma min yake mu'mini ikadda ala ka cidewna ka ni aljina soyin zoro ko o ye ala kafsa mandiya de aba di mogoma ni ma miyaja ni maye chede ay ala di la kafsa mandiya kunu ya ala tay aba di chugula chugumin gadai mawkman ala ka here kubanu na wujati aba fa di kudhalika fadlullah fadlu qurayd arsa ye samandiya ke karsaka fadlu ye fe indire mado duna muqabil abwara dilikela de ka fonsiriya na kan mayala dilikela ka fonsiriya na kan maya aboro de la wada to alkira fa sallallahu alaihi wasallam ko an barata aljina soro ma fi kana baraka de baraka nga kani buloma dai ka bara mai ka aljina soro la
ibolo mada ala ka fonsire hakna ka hina mai ka ala dili bara ngoni ya sababu no goto la de ikabara aljina soro li sababu nga ikabara valer te aljina soro ate hali jin soro adama de kabara valer te hali ka fiye sama tika sara bi jimi mi ate ko sara ate foynye ambe bini minga ala kola ate foynye ala yoro ate ga foy sara ala ka nema foy sara ni madanga okmana mamun flega sato bulabi warko de bula warko de atonu balaka sa malaka nema do ditkerula ni matika nema mun remplacer e malaka to ka nema faawde wa ma bikum ama fa wa ma indakum de obi wa ayo nema la yaqu wa ma bikum min ni'ma nema min bala de nema kumnum bi farkulula nema kumnum be eyre kuna famin Allah abu wala tam fiye min sama kabla famin Allah ambi jimimi famin Allah ambi dumini minge famin Allah ambi sunoko minge ka lafiya ka wuli famin Allah kena min bana as-sihha في البدن فمن الله أمدو كل من كوكا نالا يكسبت يروي أني أتيري رنايا تفوك بوانغرو فمن الله كوكل منو بليمباونا كشودي أما كتلي داما كفلفو دي أما إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها كعب فمن الله أبو على ديو ande nema ko yere toywa hali an reke famina Allah ta ha an yere kun famina Allah akwa ma ala sara ni mu na kila ni dobe ere bulu ni dobe ere bulu de bisika ke muqabilu nga foita on bulu halon yere ta ndai akwa ni min dirama famin fadlillah abarak ala kabsa mandi yadila foita on bulu hali an yere kun o tandai awa amina mundi alama ko ye an yere de tay ko ambo ke ka ala sara o teyo muqabilu tambulu de wala barka day wajibi ble ko jon ka ala barka day wajibi ble do ni ma ala barka day ini jinni kaka ni ma so ala barka day lima ini fenga kamin de jalma tasmay adaka ire kunwa ni be mununu nemo nemana abaya ka dilu o min direma o e ala yo andam ne nodi ale de nema dam ne nan ka soro bara foy kuma ke fulo imana yi aljina soro lini tasma duni kambe kuma chaya ko bara halna ma bara ke nganga ke ambe kuma mun jeti aslama kono ka damna adama de kabri bi badde bela fuga na 600 koma here kum num balaka kiye ka ba ala rosawo iyo na flow selimini iyo na flow shumini iyo sadakati bomini iyo nyuma yake rojmei ha wala damne ni bonisi de adam ne ni kado de ami mingi ala kula dorete barkada drondidu o barkada ala ilayduta kuna en barkada biddo faraka barkada lido adama de ni amana ala batu chuchu na ya nganyina maya beka amba ala batula fuyi amasugula ni fuyi ala kuko ala kutayre tala o bebe bla bonda mingono fi babi shukr barkada dama dido tema kurakew balaka barkadi daalay afolo laka hera munki bara o barkada yala tala ka laydu warata ko nim mamunu barkada mbi do faru lutaka nota afolo laka soni ke kasura ma bara yino ala e sonde folo ke mo ma tama nyine no de ko yana alaka afwai ni ngai ni ala fende kan folo
da to ko dona ba fa halna kuma fa an ala barka da wani da kun ga ni ka ala barka da an rai ta da ma da rai si ka Allah je bin nema min yonje be hal ni fandan kada ka ni ko nema dora ko yana ko warti gode ko ma do fanda bin nema min kuma do ba sura fa ma do ere tala ini ka fanda e jona fiya sama ka blaina is ba sama tugula ka bla tugula bana maduina ce foi maduina ce e ma to jamano we kele la fiya sama machine no fe ha orete o te fiya de la ye ko yo ki deme ka ko mi fiya sama mina banana ki deme ka fiya shori kono o damade o mina damade kele fle je be wuli ka to asi ha ay wallahi na wanda ala barkada annum barauka amina to bu barkada ni vengri karad nunga parce que nous en indoni ndi jamana mabi ika président boka discours kala abu remercie tatika to bu fian sama machine de namado di docteur so fe mabi abu boka ala barkada e samwan ko e ma ala barkada inuka ima ala barkada ifuga fa banana ko amna yere ma donc ko fa banani ni minan abe fiye sama ka fiye traité ka blaka tata yoro la ka farkulo la fiyati ka wiru mana ko ka oxygène sama ko ka gaz carbonique wa ma do ni ko abo fi doni aminon la fa tabarakallah ahsanul khaliq la ni joye ki biski bi kuma la ngolo fu ala ko la ima ala don imala don itiye e ka ala ka dilal fleban ni machine ma fe on la ni ko kibuna ala ka dali bonyon fe cheka dal ko mi jige jalani baji tengelo e ka dama dilla jedro ni shunt kera c'est ça e bena fe nu bena fe mi a bedunda e kili ba be ki réservoir kili ngono a wolo mana umbi e ka foito la era tedda ka miro la okay be wo kili be kan alba ka kono ka monika kono ka ko maka kono ka ko ndaka kono ka bisura ki daga ki jan ire bulu ka ana neta banana ha ala de minon blaisa olubi na nyela bo ni ebidi mbene do nyonga ali ji misrata da manaw ibini mbeke katlaka jifana mi okma minon de be minon minu ka barada misa eto ngala barkata da to alkira kunan tala dumina ko ngala barkata nan tala jimina ko ngala barkata kasro mina ni mina nuna chaya na kilo kilenciana bana do be déclarer far ko la sa ni fogo ka bara sumayra sa walma bien ka bara tiena walma toydi ni nana ka bara walma ren ka bara abeba ka bara dila ni dumini nunu nana ulu be tebenu ka bara ni doya ka wazifa perdi dron ibi chessa bi chega tani yoro de la sa ana ma de tayi mani mo fe ngani baga ko ngani be ren ni ere ni ya asu ngurni flay nga na ka bara tiena dro adama de bara nalika wazifa jora dro aywa isi mbeka ko bani kono ale de be femunu manga ta julla ale de be okumbe ka juli filtré ka juli traité na bore nazara machine min dila ka bla nona Allah ba ibina ke dogo ko ta nyeye ni balaka ke 24 heures kono ereta etibo akala mai ka fuitala wa flaba adama dila kuma do la kilini balaka barake kilimbi wasa dingili ana dingili o ding na a chena ila alaka andaus kena alaka an lafiya alaka an kishabanama a machine ekili tsika sanyere i ka aka duwar be kele nyonga tsika machine dingili za kasoro machine yere tsika minta ake ko min ba ke tuko otoro dan na fura ko adama de daka bien ni fe monta la ko ga ajuli
ko bena barako ko joli sama ko ka ndake cugo do ngamba do here konte hereta manu bana jugara mamina ni machine ya ke soni ndoro abe no ni machine ya parce que doina o baladi 24 heures kono farkulo mago bala kuma na ale ba kete automatiquement o site machine de han ya sanga blay fi parce que tika douala ka chaya ka tema ka doga ala ka nga fude no te ga mobili ni atulu ke yoro ni essence ko kono dungo do ataro la blede a essence ke yoro ni tulu ko kono wal maji iba jode ka anda imbe de dunda kele abera ni ki taala barka dawla ibe glomina no dabara ibe fenkiri karaw jon ni mana ko ala be barka boy nena ya no abete bulla ko kufuru feula ika dubla ika yele makena ma corona bimle dai mama na sigira yala makabam sula kabaduna ala ka to corona ki kilemine akani dew soro akani imso soro atangani fogo sungalo dugote begui dutigi kede bina sigi sonjugo yama sungalo ina ka bayim sula ka baydewna kana sonjugo yani yala damne kiti dogo kufuru fe wulla kana soforo kuna barlatanu damne ala ka to corona ki kilemine akana yele may defe akana yele may musofe akana yele ma mashife aki kilemine parce que ma fay mbani kadai ma do labene do komun ngama otima farfuni do be geleya manana jamana maskidama ulu ba wulili nyini wala sawka sigi komunuma ote here tebe adon ka kira islamo ma here akira misrila taala ma here sungolo wati laban num fana abena kola here nga msuk ba ala tanu ke yala dabla ni nana kibilo yala damne itaala don wallahi taala don na biyana ko nimbe kilin halaki halmati wa kalama ski ni ala ya averti ni mason bado koy avertissement de koray ka tubi ni ma tubi ke de sigiri konni na katemeni kan ngana muni ka soju ya yala ko bine soro ka jugo corona e ote yela ko kuma yede muso ko be ga ala tanu ku cew baskira ne de nana ni soja ni zungolo bayna ke bina boli damne bina yala damne bina sonju de damne atoka ni ngele fo ibe mi femini soro be juya corona e parce que antiga ke ko ambe fewde batu ande ala batu anga kutu ala tala kuma dowla ni goyinga ke e ma darsuye beba donc ko malien bilama wallahi ala fenge malien ama ke ro chama ni wati ngono de anga ngala barka de soro ni mbalo in konnada je jamana ka dogo mi ya soro de ka dogo de bana o barka da tsiga ke fanti siga ala mako وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون كلا أم جك على بركة دي نيكي تعالى بركة دا إني دعنا مينغا كام بوكيلا ولا سي كلو كنا يلانس كليف بس كي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة يا على كتا كون دبنا بلوكوي نا بلوكود نانا بامبسرو أفلا أكمنا كسوبي كنا مسرو تتقولي akira sobe ka sran do beka ka hamido beka bo balaw kunnu bina afara ko jurumun de binna nay wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum alakira inde foko sallallahu alaihi wasallam ako wala jugu kelaw ni wala man kelaw ani mamun be kan har dawi ka bu ko mini mo farala nyonga kunu kono be kunu kono kunu adugumana ni sanfela do sigimbe kunu dugumana na do be dawlo fe sanfe ulude ni jika su duguma mo butu ka fo dawlo la mo ma ay nyama ni jido yede be bajika kata ay nyama ni jido e kada ka lude be dawlo la nunu sigimbe duguma kunu kondana
ku toro la kuma mo don nani kando po halanga wodo so kan skiro nga jita ngere angana nan gunun diraje ni jita e kuma ko o duguma mo do wallahi jileta ya ine skiro mena so amma go be jila kuno ko na ya ski ko be dawlo la ka toy ko ni ale de skiro do aka so na ya so ko mo mege kuno imbi tunu abebe halaki ko nga na ya ta buluma kari ya skiro de nga tesko na sogora jibi do ambeka ma aw be kishi are be kishi na ndanski ga nyon vlete de ay toni ko inga ke sobi mo ko sigu ko wallahi be a donc a fo ko dokum fara lamma chama ngal limaniya kan watina adama de yina kadi de mo kun sirana era ma dama mumbe no ta donc a fo ko ni wati ba soro corona ma le mine tawra kila ko sungolo ko ni ay hali shun blal ko kuma be ko be sena jien kono ko parce que ko ni ikambi jade ko aka ngateli ka teli ki mine am srangui la ko ni be jima fon mi ka chaya ko de ba to banai ko ba kumbe do re bi ni ka banak se indeme to ye ka du kan kono ka soro ha bana fora ko anfle senze la fuga sungolo ere bani bi ni ka surunya alhamdulillah bashi batanga jamana kono alhamdulillah fo dobe ke ga bokko were la on damate fo anda fe jamana were dobe ke ga bo hazru ni ko la o kotna na damne ni barlata ni mana ko charni an fe andan siki ga nyom flola de ske do tabulu be yoy ma ni corona lu bu koroto aka boyde wala saw katte mu ko kojugu num fe kojugu munun de sawu ko mina anze ko ba kojugu num de sawu bi nani balaw ko wala o kojugu kelaw ay saballe aya to ni nga ke tubi ere franje mi ngi ka dimbala sa ya do ya don ko baski kainde ya don ko adama de dutiki ka sabata ka so dutiki be a don ko heredo o yoro la ta fu nunu ere do ka boala jamana ka baski be a don ko heredo mago be mina o kata mago la mago te mina tika so anga ko ya ala barka da bilibili do yoy wani ngofe malaka nga dofara ka misrila taka ni ala ya ndeme kan ngote meta ya rabbi ala ka time ay ala ya ngam suru dele le min to ni ko inata an ga ngam misri kanu katafe ka dofara ngam misrila taka ka laydu krokro alayka fofuka tanza ande farda bla misrila ngo ala barka da lawnde bi ma do ya laydu taka koro ya time ba ni ngo inkera njogo inata ne laydu ta alay ne rabbi la maka ken njogo ta alay ko ba kan de anga cheyate fama ka cheyate karamo ka cheyate ala kaf samande de abadi mama ni mami aja ba ke chugola chugo min kadai ayre la fiali ka sini watima aflesa kabini sran fa ka bu fu dobora srana ha kaba antike koli ka chanfan do anya noya ha kabini fendo na ka channuna fu dobora alhamdulillah albi ala kan jidi la fiya ala kan ko daga bwandala bew ala kan ko shilatnu kum ebola ko shilatnu na tukumna ala kan ko kiwarutnu kum sida ko kiwarutnu na tukumna ala kan ga jamana lafiya ka ba ala kan ga jamana lafiya ka ba ala kan ga jamana lafiya ka ba ala ka salama jamana bel lafiya ala ka kan ga tubi sowi ala ka kan ga siga alama sowi ala ka mbalo chenga ala ka fatu chenga ala ka jidi limani ala ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ko aljinai ala kafsa mande baddi mama ni mamiyaja الله ذو الفضل العظيم ko ala de fsa mandiya bilbiliti an hafsa mandiya ina alaf wallahu ala de dhul fadl al azim
ala de samandiya bilbilitiki الفضل العظيم ودوي الجني بل الجني يا بلبلي قال يفسمانجيا بلبلتكي سمانجيا مي نالا بجونسون لا نو كبوا يرو كاتم سمانجيا بكا ويا الجني دي الجني سوين لبنا مامون كما على يوفو كتلاكا فوقالي كف سمانجيا كسرا كفوقالي دي فسمانجيا تي فانا ngaf سمانجيا ينا على في anga here ina alafi ni ala here mununge ayi anga ala barka dauka barka da do fara ala ka here ka de wi qur'anin nasu rere ashkuru ma'a ziyada barka da ko woni jidil le be ñoo fe kuma be ya rabbi ala kan fara barka da law ala kan fara barka da law ka halibi nin koy ala ka to ñene bo ayi ala mi ambalo ka se sungolu ndoi ma ya rabbi ala ka sungolu ntime here la ayi ka time ka ndo lafiya la bana cejgu ya rabbi ala ka do anaci ala ka lafiya ka bo am ala ka ngadimba yow lafiya ka bo am ala ka ngam siru kisha torom ala ka ngadine fara nyonga be kisha torom ala ka pola ka le shidama ala ka kesiga ala masobu ya ayi ala ka ke barka da sawu ya ayi note ningo ya do fara ma tamanga limani aka de mamun so mi kaja mamun ga ki da fam era ni akibaru ko do de kibaru nana awma mina e be hawja fle ambe ni bela balawi atijata alaka masibabu fi abada wallahi halaki ko batade ni fem samanu de nafhatun min al'adab adama afiani damadu avertissement damadu bi shay'in wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf bi shay'in ni fendo e doni ndoro o doni damadu kunana ambe ko hawjara besral israna islamiyon israna ire bulu fawni bal israna hal ire bulu nya wallahi nu ya Allah kale ere hal ni kiwi bulu maga yoro lay hakli biski kuruna tede suba ko kuna na dali bulu la kuni bulu magari nya na kwa bidu nya de fe kuni bulu magari nuna kwa bidu nu fe kuno kera kapta fuvola abike ko be yere jeba dundola ala ka bona de kayende obara ala mini fendi dugola ala msika nkishika ndanga ni o ala donani o ko te fuga se bima ay to ala barkada alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat ka ala barkada ka fu ka sigi ka fu ka wala mandon ala mi joro domanta ka bo anga jorola domanda ka wanga srana bayina ala fa ko to time ay seli ka surambe la fiala ka surambe herla ka surambe baski kono kanin ko ka tnu ya bara fa ma weru ka dugo ka ala ka kli mandanu ma ala kana mbulu mada kurumna soro kuma ala kana nga jamana sigi kuruna kuka ala ka hero kain ka suro banate ala ka hero kain ka suro balawte ala ka balaw here na fulu mana do adama de ka kungola chugo ikungonda de kapsai tonge ala ka ngishika ndanga bana be karla imana deme chugo bana kungani soro de kapsai to do so dele nana fanya kube almamu furage fula kube almamu consigne ngo anti an baraji namal a'malu binniyat mun nganya ina ala fa ala kana anzi amaifi ala kana anzi amaye fiyo ala kana kan sarakati minani no ya amma fiyo okay ale ode ni mama bilai du tambi furake fu afini chenga ala kana latige kena de kapsa be lafia ni lafia be akapsa furason we okay kapso fu kanu kanibla wala de
fu kanu si kana to kibi banan nige ne ko kibi war soro ala kan lafiya ala kan lafiya ala kan lafiya sumalu ala ka to ti majrana ala ka to ti majrana amaka batu dondoni munun ke ya rabbi ala ku mina ayin ala ku jidi ayin ala ku jiya alai ala kan garsiga ikhlasu la fil qawli wal amali ala kan gabaru jiya alai ala ku saraki aljire ambal mamunu yan ko ya rabbi ala man daw kunje chugunya شيني كنا لله ما يا رب لك الدعمة لك الدفلة أين اللهم صل على سيدنا محمد